kabini n'a bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bouakari ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn nin danna ye maa gosi Bouakari jamana kunnafoni maanani a b'o de kofɔ Bouakari dabaji karamɔgɔ sɛbɛnfura dongew kunnafoni ɲininaw minnu ye kalanbaw kɛ n'u ye ɲɛɲininibaw kɛ kunnafoni ma dulon sani dugu cɛ yanni dugu ka jɛ olu b'a fɛnsɛ sɛbɛnfuraw la tubabukan cɛɲin na n'o kɛra ka ban tɛmɛ an ka taa o ya anw da ye sabula k'a ta ka bamayɛlɛma bamanankan na jamana den fanba bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ ele ni a fɔra k'an k'o de kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ baara in bi kɛ a tɛ se ka kɛ abada fo maa dama dɔ ka fara ɲɔgɔn kan jatala o bɛ maa muso surunin bolo sɛbɛnfuraw kalanni e ni ne ye nka min ye a taabolo ɲuman ye mɔɔw ka sɔrɔ k'a ɲɛ k'u to diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ o danganiya bɛ Jimison control bolo n'ale ye yamaruya di an b'an k'a kan ne ko bala cogo bɛ Bouakari Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako Bamako la Maïmouna Doumbia nin y'a ka sɛbɛn ye Bouakari i k'a dɔn jamanakuntigi ni n'o ye ɲɔgɔn ye min bi ni kun na jamana taabolo ɲuman na i b'o fɔ Bouakari min ye Sherifu Usman Madan Sherifu Haidara Bouakari i k'a dɔn jamanakuntigi kun ye wele bila min ye Bamako tigiw ani Islam ani diinɛ ɲɛmaaw u ka taa sanbɛ foli kɛ ɲɔgɔn ye Bouakari k'o kɛnɛ i k'a dɔn ayiwa hakilinaw kan ka fɔ min ye ayiwa jamana dilali kuma olu kan ka fɔ Bouakari i k'a dɔn kuma min ni Seyidu Usman Madan Sherifu Haidara ale de ye jamana silamɛ tɔn fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya b'ale bolo Bouakari a kumana a ye kuma minnu fɔ jamanakuntigi ɲɛna denmisɛnninw ɲuman na vis-à-vis de Kinshasa a ko Assimi Goïta fɛn kelen bɛ yen an k'an janto o la a ko n'a sɔrɔla aw ta kalama an bɛ ɲɛfɔli k'a ye misiri kɔnɔna muradu kɛn bɛ i k'a dɔn hadamaden burujakɛyɔrɔ ye a kan bɛ nanikɛyɔrɔ ye a kan bɛ kuma lankolon fɔyɔrɔ ye k'a sababu kɛ i k'a dɔn wajilikɛlaw dɔw kɔni u jɔlen silamɛw ɲɛma u bɛ kuma bana mininen ani kuma porokotolen dɔw fɔ a ko jɔn k'a la olu yɛrɛ furadama o ma deli ka nin ye hali silamɛ jamana dama tɛ Mali ye n'i ye jamana o jamana lajɛ ko silamɛ jamana don Bouakari i k'a dɔn muradu la i k'a dɔn wajili la k'a fɔ i bɛ taa maa wɛrɛ de ta a tɔgɔ ma k'o nani k'o buruja Bouakari ka kuma lankolon f'o ma a ko diinɛ o sɛbɛn kɔrɔkɔ Mali kɔnɔ kabini Ala ye Mali da i k'a dɔn Mali ye diinɛ jamana de ye diinɛ kɔrɔba don min bɛ limaniya ani yafa ni hakɛto Bouakari Sidiki ani kɔkow to ɲɔgɔn da la Mali a silamɛ diinɛw de kɔfɛ kabini bi tɛ o kuma jamanakuntigi n'a ma wuli ka jɔ kɛ min ni min bara ka fɔ min ni min bara ka kɛ Ala m'an kisira don o don n'a dama tɛmɛna ko bi sɔn ka bɔ a la ayiwa maa ka laɲini tɛ min ye Assimi wulila k'i fura a fura ka wuli k'i jɔ Usman Madan Sherifu Haidara i ka nin kuma in i k'a dɔn tiɲɛ don k'a sababu kɛ mun ye tiɲɛ don n'i ye jamana in da k'a lajɛ maa si den kelen tɛ yen min ni jamana fanga de ti taama ɲɔgɔn fɛ diinɛ ko t'o la i k'a dɔn n ye masaye t'o la n ye fɛn wɛrɛ y'o t'o la jamana sariya min ni min ko fɔ o de kan ka bato diinɛ anw bɛ diinɛ dɔn min ye jamana basigi ye ani ka ko to ɲɔgɔn da la bɛɛ ni kelenya diinɛ in b'o de kɔfɛ jango silamɛ diinɛ a bamalen b'o de ka kosɛbɛ i ye min fɔ n'o kɔni ye ayiwa maa wɛrɛw taabolo ye o ye kɛwale min jaga jugu o kuma fanga bɛna wuli ka jɔ kɛ maa o ma dalen don Ala la i k'a dɔn i kan ka limaniya min ye bɛɛ ni kelenya ye jamana ɲɛtaa ani mɔgɔw hinɛ bɛ don ɲɔgɔn na cogo min i kan k'o de fɔ nka min ye kuma gɛlɛnw ye nani gɛlɛnw Assimi Goïta ko e tilala Usman Madan Sherifu Haidara a to ma mana maa ye muradu sanfɛ k'a fɔ de e bɛ nanini na walama kuma bana mininen fɔli la i ta fila ni tila miyanka don n'a dun ye min fɔ a b'a kɛ dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako la karamɔgɔ dɔ tugura ne y'o bila ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali Horizon Kassim Togo nin y'a ka fasiri ye a ko min anw ka jamana ye ka se k'a ka yɛrɛya sɔrɔ n'an k'a ma ko souveraineté retrouvée b'a ye k'a fɔ min ye san o san janvier kalo o tile 14 o kɔni bɛ ta ni k'o kɛ ɲaɲali don ye k'o kɛ tasibila don ye n'i y'a ta k'a lajɛ
jama jɔrɔ fanga ye a bɛ na waati min na jamana den caman fanba kun bɛ yen minnu kɔni bɛ yen sa n'u caman kɔni ni nisɔngoya kun bɛ ɲɔgɔn na wa n'u ni kamanagan bɛ ɲɔgɔn na nka ninnu ka nali a kɛra sabu ye n'o ye jama jɔrɔ fanga faamaw ye kɛra sabu ye min ye jamana a ka marabolo dɔw tun bɛ yen ka se k'o salo k'o fara Mali ka mara kan o fana bɔlen koyi anw yɛrɛ taabolo n'o man di an ye an bɛ se ka o bila cogo min na k'a sɔrɔ kara tɛ an nɔfɛ nere tɛ an nɔfɛ o dɔ ye Faransi n'a dɛmɛbaajugu ye olu kɔni y'a ɲini sa k'a fɔ na kala don ni jama jɔrɔ fanga ɲɛmaw olu taama sen na i b'a ye k'a fɔ a ma sira sɔrɔ o bɔra ni sira caman ye n'o de ye anw ka ɲɔ ka fori o bɛ se ka dansigi o la cogo min na n'o fana bɔla yen min ye jamanadenw ye o bɛ se k'olu su sira caman fɛ cogo min na ka ɲɛsin jama jɔrɔ fanga ɲɛmaw ma nin si ma sira sɔrɔ wa min ye anw ka jama jɔrɔ fanga ɲɛmaa ye General Darme Assimi Goïta a ko yɛrɛya o tɛ taa gɛlɛya kɔ n'i ko i bɛ kɛ i yɛrɛ ye i bɛ sɔn gɛlɛya dɔw fana ma k'o sɛbɛkɔrɔ ku wa waati ni don nataw kɔnɔna na o de bɛ kɛ hɛrɛ bɔda ye jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ olu ka nali ka na se bi ma i b'a ye k'a fɔ u ka taabolo tɛ dɔwɛrɛ ye jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na gɛlɛyaw bɛ a kɔnɔna na wa ko caman bɛ olu bɛɛ lajɛlen ma tile fɔlɔ wa min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye o fɛɛrɛw n'o dabaliw tigɛ bɛ u fɛ janfa n'o sirila maliden kɔ kan u bɛ se k'o janfa sɛbɛkɔrɔ filenkolonci k'o da kolonci cogo min na u ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ u ma n'o fana bɔla yen i b'a ye fana nin yɛrɛ y'a a tɛ taa n'an farafin jamana damadɔ n'an ma fara ɲɔgɔn kan zan ko an minnu ye sigiɲɔgɔnma ye Niger jamana bɛ o la Burkina bɛ o la ka taa se faso Maliba ma ni jamana saba de farala ɲɔgɔn kan sa anw kun tilenna de ye kelen ye anw de b'a la ka kɛlɛ sugu kelen kɛ n'o de ye jatigɛwale baara bolo dabaw olu bɛ fɛ ka na gɛlɛnkɛ min da jamana saba in kɔnɔna na k'u ɲa bɛɛ lajɛlen k'o filenkolonci ni k'o da kolonci n'u ma ɲa kɔ u ka taa n'a ye jamana wɛrɛ kan n'o bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye Alliance des États du Sahel anw k'a ma ko AES n'i y'o lajɛ kungilenna min bɛ a la dɛ o de ye marabaajugu ka janfa dilalen kɛnɛ ka walima dogo la o bɛ se ka tiɲɛ cogo min na wa min ye jamanadenw ye an ka kɛ an yɛrɛ ye o hakilina de kɛra sabu ye min ye passeport AES ye o fana ka sigi sen kan wa anw bɛ confédération min na sisan sɔɔni e ko a tɛna kɛ fédération ye wa min ye jamanakuntigi kelen gouvernement kuturu kelen jamana saba to a la n'i y'a ta k'a lajɛ halisa min ye fasiribaa ka fɔ ye a ko min ye wulikajɔ ye ni jama jɔrɔ fanga ɲɛmɔgɔw kan ka o hakilinaw ta joona ni ka se ka fɛɛrɛ kura ɲini o la o de ye tajiko gɛlɛya min n'o bɛ jamana kɔnɔ n'a bɛ ɲini ka kalo damadɔ bɔ o fana bɔlen koyi kuranko gɛlɛya min n'o bɛ jamanadenw na o kan ka nin fura bɛɛ lajɛlen ɲini joona min bɛ se ka kɛ sabu ye dɔ ka se ka bɔ an ka tɔɔrɔ ani an ka degun la nin ye sɛbɛn sɛbɛnna salo ka bɔ Mali horizon kɔnɔ Kassim Togo a ka fasiri Babatigi ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bolo ko siɲɛ 600 700 siɲɛ 60 ani siɲɛ 8 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Dawuda Sangare ko Buakari i k'a dɔn i mana fɛn min dilan n'a ma ɲɛ i bɛ wele ka ɲininka Madame Bintu Kamara Buakari i k'a dɔn a kun ye sɛbɛnfura dɔ kɛ Babidu kun ye sɛbɛnfura dɔ kɛ Buakari i k'a dɔn ka jalaki bin maa dɔw kan min ye wari donko kuma ye a ko in fanga bonyana i k'a dɔn a ko in bara ka sɛgɛsɛgɛ Buakari i k'a dɔn sɔsɔliba de donna ko in yɛrɛ a kɛcogo la n'a sɔrɔ la min ye jamana ka service daw ye n'olu de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jalaki kɛ Buakari ka hali o yɛrɛ i k'a dɔn i bɛ wele ka ɲininka anw ye nin ye anw ye nin ye i k'a dɔn yamaruya b'i bolo i k'a fɔ nin tɛ tiɲɛ ye nin kɛra tan nin kɛra tan nka Babidu kɔni a sina k'i bugu sɛbɛnfuraw kan Buakari k'i k'a dɔn an ka jamana a maa koloma caman bɛ yen to a tiɲɛ y'u sɔrɔ mun d'o dɛ Buakari a ko to a kan ko contrat paramu an bolo Buakari o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin nafolo juguba dɔ de bɔra ni hakili b'a la min ye san 2015 contrat belebeleba 2 a bɛn kɛra a kan loi d'orientation des programmes militaires Buakari ka taa se loi de programme pour la sécurité intérieure nin bɛɛ lajɛlen bi lakana ko fɔ an ka jamana finitigilakaw u kolo bi don cogo min k'u kɔ ni minɛnw ye Buakari min bɛ se k'a to gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ u bɛ se k'a kɛlɛ o wulikajɔ la Buakari k'a dɔn a nafolo kasabi dɔ nana bɔ ka di cakɛda 2 ma paramu olu bɛ Afrique Sud min bɛ t'i jɔ miliyari 59 na a n'a kunkanfɛ dolari wari Buakari min ye an bɔra SA o fana ye cakɛda ye Buakari n'i y'a mɛn tubabukan na Avena nin ka fara a kan o t'a tiɲɛ miliyari 88 a n'a kunkanfɛ dolari wari kana ka kuma tigɛ sa a sɛbɛnnen don a bɔnda la dɛ ne t'a dɔn
Bɔgɔsiri ko olu kunna ni min ye o ye kɛlɛ ka avion ye sɛbɛnnikɛla ko nin fɛn fila min fɔlen filɛ a laban de taara kɛ sa k'a fɔ min kɔni ye ko in yɛrɛ majɛba de kɛra a la sabula a bɛ komi wari dɔw bɔra nka minan caman bɛ o ma ye ɲɛna jɔnni de b'a la jɔnni de y'a kɛ Bouakari i k'a dɔn ayiwa Babidu kɔni kuma min ni Asimu Goyita y'a wele na n kɛrɛfɛ fɛn minnu dogolen don ka se ka bɔ a kalama Babidu sinna ka t'i kɛ dibi la ka nin bɛɛ sɛbɛn Bouakari ka sin ka maa dɔw tɔgɔ sɛbɛn k'olu de ye nin bɛɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Asimu Goyita maa jugu don n'a ma ɲɛ o kɔ o kuma sariyatigiw n bɛ taa sɛbɛnfura di olu ma joona olu k'a ɲɛɲini maa min b'a la ani ko tiɲɛ ye min ye a ɲɛ ka se ka dɔn sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ e ko baara ma daminɛ sariyatigiw fɛ sabula min ye maa damadɔ ye jalaki kɔni dalen don k'olu sɛgɛrɛ Bouakari dɔw bɛ jamana kɔnɔ dɔw tɛ jamana kɔnɔ minnu kɔni diya u welelen don ayiwa sabula sariya a bolo maana bɔlen bɛ u kana ɲɛfɔli kɛ sɛbɛnnikɛla ko Bouakari k'a dɔn hali n'o n'a ta o ta tubabukan na sariyatigiw fɛ yen Bouakari n'a fɔra i ye nin kɛ ni sariyatigiw ma gɛn ka taa jɔ i la i yɛrɛ k'a fɔ jɔnka la nin ye tiɲɛ ye nin kɛra Bouakari kɛ o k'o de ma présomption d'innocence o kɔrɔ de k'i ma foyi kɛ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko minnu kɔni welela ka t'u ɲininka kelen o ye Cɛnna k'olu bali minisiri kɔrɔ don Bouakari k'i sabula sɔrɔsiw ka minisiriya a y'o kɛ Moussa Bemba Keita Bouakari k'a dɔn chef d'état-major général des armées ministriya i k'a dɔn a y'o kɛ général Mahamani Touré min ye chef d'état-major général o kɔrɔ man don général Souleymani Bamba ex chef d'état-major de l'armée de l'air ancien chef d'état-major général adjoint général de brigade Moussafa Drabo ancien directeur du matériel hydrocarbures et du transport des armées min ye colonel-major Nuhu Dabitaw directeur du commissariat des armées Bouakari min bɛ fara olu kan sa o de ye n k'i ɲininka colonel Abdul Wahabu Touré Mamoudou Togo Aminata Doho ale kun ye agent comptable ye awa DFM na min ye awa Bugadali Ba ani Mahamadou Nden Traoré ani Abdou Traoré Mahamadou Kone trésorier payeur Bouakari k'a dɔn ninnu kɔni wulila ka taa ɲininka nin kelen o kelen ka jaabi la sariyatigiw fɛ yen Bouakari ko Babilu ka nin sɛbɛn in i k'a dɔn kala t'a la dɛ sabula ni min wele don yen Bouakari k'a ɲɛ ka ɲini sɛbɛnnikɛla ko minnu kɔni tora kɔfɛ sa n'olu k'an ka ɲininka o fana bɛ maa 5 bɔ o maa 5 dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise Filajɛ ale kun ye premier ministre ye Mamadou Igor Diarra Bamanankɛ Bilen Cɛman Ibɛri Kulubali cɛkɔrɔba den ale kun ye ministre des finances a bɛ kɛ don min ye colonel Mamadou Lamini Jakite ani Ba Baliba Filajɛ don ale kun ye BMS ayiwa i k'a dɔn ɲɛmaa ye Bouakari nin fɛn o fɛn fɔlen filɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ninnu si ma ɲininka u dalakan la fɔlɔ sabula ni sariyatigiw ma ɲɔgɔn ye minnu kɔni welela a bɛ tile 10 bɔ Bouakari u bɛ kuma in da ka segin la chambre criminelle la a daminɛna kabini janvier kalo tile 13 tɛmɛnen Bouakari ɲininkali minnu kɛra i k'a dɔn kuma caman fɔra min bɛ k'o jɛya a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ colonel major Brahima So ale de ye ayiwa directeur des finances du matériel bi sigi kelen don k'a makɔnɔ sabula ninnu ka kumaw Bouakari k'a dɔn foyi tɛ yen min bɛ jalaki biw kan o kuma maa wɛrɛw de ka wele sa hali n'a sɔrɔ olu bolo bɛ cala bi olu de bɛ wele ka t'u ɲininka yarɔ ko gɛlɛyara a ko o bɛ daminɛ ni maa min colonel major Brahima So ale de bɛ awa finance ani matériel kunna DFM na ministre de la défense min ye colonel Badara Alu Diop o fana bi wele min ye directeur du matériel des hydrocarbures du transport des armées Bouakari kɛ ale fana bi wele ale bi baara la bi a ko n'o y'i bɔ yen minnu bɔra ko in kalama a donnama in kama Bouakari sigi kelen don k'a bɛɛ lajɛlen makɔnɔ ko in yɛrɛ wulila maa min na Bouakari ni fiɲɛ kɔni bɛ sɛbɛnfura in kɛcogo yɛrɛ la o de ye Babilu ye Babilu ka nin rapport Bouakari k'a dɔn rapport in kɔni a sɛbɛkɔrɔ bayɛlɛmalen don k'a tura a k'a kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bouakari a laban bɛ kungo se bɛɛ lajɛlen ma sabula min ye ayiwa premier ministre kɔrɔ ye Abdoulaye Idrissa Mayiga o na wele o bɛ taa ɲininka min ye général d'armée de corps Sadio Kamara o bɛ wele o bɛ taa ɲininka général de division Ibrahima Dayiru Danbɛlɛ ale bɛ ambassadeur ya la o na ɲininka yarɔ ko n'a ka sɛbɛn in bana min na dɛ n'a fɔra
ko kuma bɛ taa nin bɛɛ ɲininka a gɛlɛyara dɛ Buhari Sidiki a ko nin bɛɛ lajɛlen k'i bɔ yen général Dawuda Traoré ani ayiwa général ale ayiwa général de division Aboubacar Sidiki Samake o fana bɛ ɲininka o bi baara la bi sabula actuel secrétaire général ministère de la défense et des anciens combattants madame Sidibé Zamilatou Cissé ale kun ye directrice de cabinet premier ministre ka ayiwa bolo kan Buhari Sidiki ɲɛmaa kɔrɔ ɲɛmaaba caman den de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen bɛna wele ka t'u ɲininka ni bɛɛ lajɛlen kɛra Babidu sababu ye a Babidu o kuma yalima nin ko in y'a sɔrɔ cogo jumɛn in na dɛ ɲininkali tɔ bɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko n'a sɔrɔla jamana kɛlen bɛ ka service da minnu sigi i n'a fɔ vérificateur général u n'a ɲɔgɔnnaw n'olu ka sɛgɛsɛgɛli kun kɛra maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ a bɛna taa nin ye faso ye maa minnu ji nka e yɛrɛ de ka wuli ka taa nin sɛgɛsɛgɛli ka t'o di jamanakuntigi ma waati min na Babidu a tun bɛ jɔda jumɛn conseiller o de kun don n bɛ fan jumɛn fɛ jamanakuntigi fɛ yen kɛ e ko nin sɛbɛn in dilen de ma yɛrɛ kɛ ministre o ko tɛ ko kɔrɔnin ka ko yɛgɛyɛgɛ kojugu laban bɛ taa bɔ i ma muso kolo kan i bi k'o ka ko ye o ye nin ye dɛ nin kun ye sɛbɛn ye a ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Buhari Sidiki n bala cogo bɛ di dɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun wɔɔrɔ ko maa min mana muso sɔrɔ filefiyɛ la n'i ye maa wɛrɛ da mɔsɔlen i bɛ jɔrɔ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le matin Musa Boli nin y'a ka fasiri ye Musa ko min ye san 2026 ye jɔn ko Ala a daminɛ i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ dɔw b'a la ka fɔ a kɔnɔ maa bɛ se k'a fɔ an ka politiki tɔɲɛmaakɔrɔw o jigi sigiyɔrɔ kuma bɛ a la n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a dɔn san o san ni san yɛlɛmana min ye jamanakuntigi ye a kɔni a bɛ laseli kɛ ka ɲɛsin jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma o laseli senfɛ i b'a ye k'a fɔ a datula kɔrɔfɔ dɔ la kɔrɔfɔ min n'a bɛna kɛ sabu ye min ye politikitɔnw ye i b'a dɔn u ci la a bɛ ɲini ka waati bɔ kabi hakilinajigi mɛ kalo tile 13 tɛmɛlen san 2025 n'i y'a lajɛ décret présidentiel dɔ kɔni kɛla sabu ye ka politikitɔn bɛɛ lajɛlen ni ka o sɛbɛnkɔrɔ ci ka bɔ yen o cilen kɔ i b'a ye k'a fɔ politikitɔn ko kuma a kun tɛ maa si da kɔnɔ tuguni nka min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye a ka nin sankura sanbɛ o laseli senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko min ye kunbɛn belebele ye n'o ye concertation dɔ ye o bɛna sigi sen kan o sigili sen kan o bɛ kɛ sabu ye min ye politikitɔnw ye o bɛ na an'u bɛ na ni kan min ye dɛ n'an b'a wele ko critère o taabolo bɛɛ lajɛlen bɛna fɛsɛfɛsɛ nin kunbɛn in de senfɛ a mana critère o critère fɔ anw politiki a bɛ sɔn ka gɛlɛya koyi ka gɛlɛya waasa i ka tɔn sigi sen kan n'a a taabolo fɔra i ɲɛna a ma nɔgɔ dɛ baara tɛ maa minnu na politiki kɛli kɔ i y'a dɔn dɔw bɛ jamana in kɔnɔ profession politique wallahi baara foyi t'u la bilen ni politiki tɛ sa olu yɛrɛ tɛ balo ayiwa i y'a dɔn ko ni i ko i bɛna dabali kura tigɛ ka fɛɛrɛ tigɛ u bɛ ka nin kura fiyɛ u la kɔni u bɛ sɔn min ye nin concertation ye a kɔrɔfɔ bɔ ka bin maa caman bɛ politiki maa kunda olu caman kɔni b'a la k'u hakili jagabɔ yan'a don cɛ wa min ye fasirikɛla ye n'o ye Musa Boli ye le matin kɔnɔna na ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ o ko tɛ ko kun tɛ di kuntigi kɔ n'o tɛ a ko a bɛ gɛlɛya wa min ye anw ka démocratie n'an ko bɛɛ yan hali n'a sɔrɔla nanzaraw ka démocratie n'o kɛra kɔlɔlɔ ye jamana kɔnɔna na démocratie min n'an b'a fɛ Mali in kɔnɔna na a seleke naani na o de ye malidenw tabiya bɛ démocratie min kɔnɔ n'a tɛ majɛ kɛ fansi fɛ wa n'a bɛ kɛ sabu ye ka hɛrɛ mugu suru jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen kan i mana ye Mali fan o fan fɛ o démocratie min n'o kuma bɛ dabɔrɔ kɔnɔ sisan i b'a ye k'a fɔ min ye nin politikitɔn ninnu ye o ɲɛmaaw k'u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ joona ko sɔɔni o weletɔla don min ye hakilina kuraw ye ani min ye hakilina kura minnu n'olu bɛna ta politikitɔn kuraw olu ka se ka sigi sen kan ni kɔrɔlenw kuraw ma sigi sen kan kɔrɔlen minnu bɛ olu ni kura bɛ se ka fiyɛ u la cogo min na ani taabolo ni tabiya minnu n'olu bɛna fɔ u ye n'o ye u ka dɔnzɛnw ye n'o bɛna fɔ u ye u ka se ka wuli ka ju sen fila kan o taabolo bɛɛ lajɛlen de bɛna maana ni concertation in sen fɛ wa min ye fasirikɛla ye n'o ye Musa Boli ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko a sera waati ye sa min ye nin politikitɔ ɲɛmaaw ye wele ka bila u ma u sen ka se ka don jamana baara la wa a bɛ kɛ sabu ye jamana bɛ ka keleya min ɲini dɛ bɛɛ lajɛlen i mana kɛ Mali fan o fan fɛ i sen ka ye a la i da ka don Mali jɔli baara la wa
n'o fana bɔla yen hakilinajigi a y'o fana kɛ a y'a jira k'a fɔ min ye kalo tile 13 san 2025 tɛmɛlen i b'a ye k'a fɔ décret présidentiel min n'o ye jamanakuntigi a ye sariyabolo min ta ka politikitɔnw bɛɛ lajɛlen ni ka u ci k'u ka baara ni ka sonsoro i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ caman kɔni maana n'a nɔfɛ ayiwa ninnu nalen min filɛ nin ye u filɛ ka nin hakilina min da nin ye n'o ye politikitɔnw cili ye e ko u yɛrɛ t'a fɛ ka sa fanga na wa san 5 min n'o filɛ k'o suma ka di u yɛrɛ ma yalima u b'a fɛ ka taa ka bɔ fanga in na tuguni wa ɲininkali in caman de bɔla ni ka kɛ ni politikitɔ ɲɛmaa ninnu fɛ nka min kɔrɔfɔ in bɔ ka bɛn san 2026 o daminɛw kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye ji jiginna maa caman ka ton na maa caman kɛ bɛ k'i hakili feere sa i kan ka fɛɛrɛ ni dabali min tigɛ waasa i ka politikitɔ a bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ cogo min na jamana a politiki kɛnɛ kan n'a baaraw daminɛna nin wɛsɛbɛ fɛn salo ka bɔ le matin kɔnɔ Musa Boli a ka fasiri don ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'express teliman ngɔrɔni wakati k'i k'a dɔn sɛbɛnfura in kana don bigomuw bila bɔli la maa min ye sɛbɛnni in kɛ a to a de ko bete ku bɔ a kari i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli jateminɛ wakati k'i k'a dɔn min ni min kɛra n k'o jateminɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ i ye ko kɛ walima o kɔrɔ de ye ko jalaki b'i nɔfɛ wakati nin kuma in m'a fɔ tubabukan na a bi faamu i n'a fɔ maa kalanenw nka maa min t'a fɛ k'a faamu walima ko wɛrɛ bɛ maa min kɔnɔ wakati o bɛ se k'i yaama n'a ye ten bayi dɔgɔtɔrɔ Mumuni Gindo a bɛna wele a bɛna taa ɲininka a ye ko dɔ de kɛ a k'a bɛ nkalon ne ko jɔnni de bɛ Mumuni Gindo juguya la dɛ jɔnni b'a fɛ ka nkalon da la nkalon min ma fɔ wakati forobaca n'i ye ɲɛmaaya kɛ jango waridun walima wari bɛ sɔrɔ fa minnu na wakati diyagoya de don n'i tilala sɛgɛsɛgɛli bi kɛ ni k'i nɔ na bila wakati a ko foyi tɛ yen o kelen kɔ dɔgɔtɔrɔ Mumuni Gindo ni hakili b'a la u ka cakɛda bolofara min bɛɛ n'o tun bɛ waridunnaw kɛlɛ u suyɛnnikɛlaw minɛ wakati i k'a dɔn Mumuni jugu na caya dɛrɛ sabula a ye maa dama min awandɛrɛ ka fura bɔ maa dama min ka woro ɲɛma o tile n ko o tile de bɔra ni kɛnyɛrɛye lakɔliso ninnu k'u caman bɛ yen u ka sɛbɛnfuraw jɛlen tɛ mɔgɔ n'ale to yen o t'a to yen an ka taa o kɔni u t'a to yen u t'a to yen diɲɛ na a ye fura bɔ maa dama min ka woro ɲɛma olu bɛɛ lajɛlen diminen sigilen don bayi komi a y'anw ka sonyani da kɛnɛ kan fo nin ka kɛ wakati k'i k'a dɔn fɛn ma kɛ ɲininkali ma sonyani ma kɛ a ma bingani kɛ a ma fɔ ko a bɔ dɔgɔtɔrɔ Mumuni Gindo ye wari dun cadre intègre compétent ni y'o mɛn tubabukan na cadre kelen-kelen minnu bɛ yen ni jamana jigi bɛ se ka da u kan a ko Mumuni Gindo b'o cɛ wakati sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a mɛn audit tubabukan don wakati o ye bolofara de ye sariya bolo kan min ye jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw ye i taara ka nin don i taara ka nin don i ye nin kɛ i ye nin kɛ wakati k'i k'a dɔn a damanda nin de ye sɛbɛnnikɛla ko min fɔra dɛ o kɔni diya mɛn Mumuni Gindo juguw ye wakati k'i k'a dɔn t'an bɛ kuma bayɛlɛma n'i y'a ye o k'u bɛna wa sɛgɛsɛgɛli kɛ ni a ye ko dɔ de kɛ o wakati ko nkalon don min ye diɲɛ jamanaba ye jɔyɔrɔbaw n'i y'a kɛ audit bi kɛ wakati o b'a jira k'a fɔ jɔnkala i tɛmɛna nin yɔrɔ in na nin zan nin baara in de kɛra i fɛ i ye nin kɛwale in kɛ sɛbɛnnikɛla ko dɔgɔtɔrɔ Mumuni Gindo a b'a dɔn a y'i bolo da yɔrɔ min na wakati k'i sabula waati min n'a bɛ o tile la ale ye cɛŋana minnu waro k'u kunkolo di wakati k'i k'a dɔn a yɛrɛ sigilen don n'a ye k'a fɔ olu tɛna ale to yen abada yalima o bɛna sɔn ka ko kɛ ko min bɛ se ka lakala a kɔfɛ don dɔ la walima k'a tɔgɔ tiɲɛ wa a k'o cɛ tɛ o k'i bɔ yen wakati n'i y'a ye jamana ɲɛmaaso kun y'a ta ka bila baara in na sɛgɛsɛgɛli n'o ye o tile ye wakati u b'a dɔn a tilennen don u b'a dɔn a kalannen don a ye baara in ɲɛdɔn wakati k'i k'a dɔn a ye kɛwale min kɛ a ka waati kɔnɔ wakati k'i k'a dɔn a nɔ yera kosɛbɛ sabula janfanjugu minnu sigilen kun don jamana kama foroba baarakɛlaw fɛ wakati k'i jɛkulujugu minnu sigilen kun don jamana yɛrɛ sonyani kama a y'i tɛgɛ da nin caman kan k'a bɛɛ lajɛlen kɔda fiɲɛ na tan sɛbɛnnikɛla ko olu maa kelenw de faralen bɛ ɲɔgɔn kan u bɛ mɔgɔ kɔnɔ su a ka dɔgɔtɔrɔ Mumuni o tile a yɛrɛ minɛtɔ don a bɛɛ nkalon foyi t'a kɔ foyi t'a ɲɛ nkalon a ye min ni min kɛ a b'a ɲɛfɔ nin kɛra nin bɔra tan n ye nin de kɛ sɛbɛnfuraw filɛ wakati a bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa n'a ka baara ye donc a bɛ min nin de ye a jɔn la a tunun mɛnna
wa ne ma ni je ne fa koyi ne a ɲini ka dɛsɛ ma se k'a ye e k'o ye cogo di a ti ye jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ jamana foroba nafolo kunda u ɲɛmaaw ye man di dɛ u ye man di bon parce que i b'i to o la dɔ ka taa mugu ci o la walima ka taa muru gɛn o la o bɛ kɛ cogo di non parce que anw ka problème min ye anw bɛ ɲini de ka dɔɔni minɛ i la bon o tɛ ɲamakala ko la o de fɔra e ɲɛna o ye ka problème de ye bon a kungo don non o m'o y'a kungo de ye a kungo don e bɔra ka kuma min fɔ o tɛ cɛ ye wa n'a ti ɲamakala ko la ayi intégrité j'aime quand on dit un homme intègre ka di n ye nka n'a ti ɲamakala ko la o fana kuma wɛrɛ a tɛ ɲamakala ko la o y'a kungo ye a tɛ fɛn di ɲamakala sɔnbaw bɛ yen nin kun ye sɛbɛn nin kun ye sɛbɛn an ye min bɔ l'express kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun kɔrɔ l'express an bɛ u fo ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko les jours olu fana y'a sɔrɔ ministre de la santé de développement social o y'a sɔrɔ u ka kunnafoni de sira kan min ye san bɛɛ san bɛɛ ye ka se ka o boloda ministre n'a jɛɲɛw ni ɲɔgɔn cɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ direction belebele la sa n'o ye direction générale de la santé et de l'hygiène publique ye o min filɛ nin ye Tomukɔrɔbugu baara ninnu a labɛnna ka bɛn juma tɛmɛlen ma janvier kalo tile 9 san 2026 wa n'i y'a lajɛ kɛnɛ bonya minɛ kun t'a mɛn ka di kotigi yɛrɛ ma n'o ye ministre de la santé médecin colonel major Asan Bajalo Touré n'i y'a lajɛ kuma a kun fɔlɔ tala ka di maa min ma i bɛ o dɔn wa o de ye comité syndical ye direction to a la n'o de ye docteur René Jara ye René Jara a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a ko k'a bɛ bonyamasegin ta ka ɲɛsin ɲɛmaaba ma n'o ye médecin colonel major Asan Bajalo Touré ye a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri la waasa olu baarakɛlaw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ ministre in a secrétaire général n'o ye docteur Abdoulaye Gindo ye o fana ye kuma ta o y'a jira sa k'a fɔ bonyamasegin ale n'o fana kɛ ka ɲɛsin baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma min ye ministre ye o cogoya la wa ministre a maa fɔlɔ n'o y'a maa gɛlɛ ye n'o de ye médecin colonel Asan Bajalo Touré ye a fana kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a y'a jira sa k'a fɔ hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ fo a la u bɛ fo u ka cɛsiri la wa u bɛ fo wulikajɔ la wulikajɔ min n'a kɛmɛ sabu ye min y'an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye général d'armée Asimi Goïta a kɛmɛ ka hakilina kura minnu da kɔsa in na hakilina jigi i b'a ye k'a fɔ novembre kalo san 2025 tɛmɛlen baara ninnu donna n'o de ye projet d'urgence présidentielle ye n'o de ye k'an ka sigida 6 a CSRF fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'a kɛ lopitali belebelew ye n'o de ye kɛnɛyaso kumabaw ye n'o fana bɔra yen o kɔkɔrɔma doli ani maa minnu ni baara in t'a mɛn ka d'u ma n'u kɛn bɛ k'u kɔ disi fa a la waasa bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisiwasa sɔrɔ jɔn ko ala k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo wa n'i y'a lajɛ fana o de ye baara minnu kɛra san 2025 kɔnɔna na k'a na fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ 2026 o bɛ se ka ja bɛɛ lajɛlen na cogo min na o tɛ dɔwɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ baara la minɛ ɲɛnamaw ka ɲini halisa ka di u ma u ka se ka nimisiwasa sɔrɔ u ka baara boloda cogo la minnu fana bɛ dɔgɔtɔrɔw sɛgɛrɛ lapitaniso ninnu kɔnɔna na olu fana bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisiwasa sɔrɔ n'o ye banabaatɔw n'u kɔrɔsigibaw ye wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ wulikajɔ in kɔni kɛn bɛ sabu ye sa anw ka kɛnɛyako a ka se ka wuli ka jɔ a sen fila kan maa bɛ se k'a fɔ min ye médecin colonel major Asan Bajalo Touré ye a nafolo dama ni ministre in ɲɛmaaya la ka na se bi ma a n'a ka maa o maa bɛ n'o bɛ baara la nin département in kɔnɔna na ani département tɔ a la bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ k'i cɛsiri kɛnɛyako a ka se ka tile bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisiwasa sɔrɔ nin wasɛbɛ don min y'a salo ka bɔ jour kɔnɔ olu fana y'a sɔrɔ Boubacar ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama le Kayima Dende nin y'a bolo ko siɲɛ 500 siɲɛ 70 ani siɲɛ 3 Boubacar a bɛɛ ta taji ko gɛlɛya ne ko a bɛ min dɛ Boubacar hali bi n'a ka bi mɔɔw bɛ sɔgɔbɛ ani degunmisɛnninw na taji nɔfɛ a bɛɛ ta taji danya tɛ koyi Boubacar sabula jamana i k'a dɔn taji feerebaw ani gouvernement u ye bɛnkan ni wulikajɔ minnu kɛ kɔsa in na Boubacar k'a dɔn citerne kɔni bɛ kolongolo don o don wa a bɛ don awa min ye dugu fanda 4 bɛɛ lajɛlen ye nka hali bi n'a ka bi taji sɔrɔli kuma dɔw la a bɛ gɛlɛya Boubacar sɛbɛnnikɛla ko janto n yɛrɛ la kɔrɔkɔ ka di taji feerelaw y'u seko kɛ Boubacar k'a dɔn ayiwa min ye gouvernement ye o yɛrɛ y'a seko kɛ Boubacar nka ko gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn ye sɛbɛnnikɛla ko maa caman de b'a la Boubacar taji kɔni n'a kunugula ka don olu kɔni de b'a caman de sanni ka taa dogo u ka sokɔnɔnaw na a n'u ka duguyɔrɔ la Boubacar olu ka ala deli tɛ foyi ye i k'a dɔn a ka jɔ
essence sɔrɔli n'a jɔra Bɔkasiri ko olu bɛ sɔrɔ ka bɔ n'a ye a ko e bɛ se ka da la cogo di Bamakɔ yan Bɔkasiri k'i k'a dɔn maa ka teli don dɔ la i k'a dɔn ci telimanw b'i sɔrɔ n'a fɔra ko taji 20 litres ye hali 7,000 ye dɔw bɛ Ala minɛ k'a san 3,000 kɔ 3,000 kɔ dɔw b'a san 5,000 7,000 Bɔkasiri i k'a dɔn mototigiw aw kɔni dɛw min ye awa buteliniw ye Bɔkasiri k'i k'a dɔn 700 600 Bɔkasiri ko caman b'a san k'a k'i kun wa a dabakun y'o de sɛbɛnnikɛla ko nin min bɛ sen na Bɔkasiri k'i k'a dɔn awa an yɛrɛ bara ka juguya kɛ ɲɔgɔn na an bara ka jamana tɔ gɛlɛya n'o tɛ kamiyɔnba minnu mina ni ɲini ka taji ye Bɔkasiri k'i k'a dɔn suti ko dugutijɛ n'i ma dɔ kolonkolon dɔ ye ka taa suuru Bamakɔ i k'a dɔn fa dɔ fɛ o kuma wulikajɔ ni jateminɛ na n'i m'a to ye Ala kama Bɔkasiri k'i k'a dɔn taji duguli taji suyɔni Bɔkasiri k'i laban i b'a k'i yɛrɛ la Ala m'an kisira tasuma mana don i ka don o don walima tasuma mana taa don nin yɔrɔ in na i sigilen tɛ ni fɛn fɛn ye o bɛ k'a la Bɔkasiri k'i k'a dɔn kunnafoni caman sɔrɔ la minnu dalen bɛ taji dugu i k'a dɔn u ka so kɔnɔ dɔw yɛrɛ ko bariko yɛrɛ tɛ bilen koyi dɔw kelen bɛ k'a kɛ da de kɔnɔ o ma o bɛ fɛ ka essence dingɛ ba in yɛrɛ de se siɲɛ awɔ dɔw b'a fɛ ka dingɛ yɛrɛ de si ka bɔ k'a dugu ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Kayima Dende kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔw tun kɛra Kayima Dende an bɛ u fo ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau Seydou Jara nin y'a ka fasiri ye Seydou ko min ye anw ka caman fanga ɲɛmaaw ye e ko jamanadenw b'a la ka kulekan min bɔ ka ɲɛsin kuranko ma kɔrɔfɔ in a bɛ n'a fɔ a don bɛ u dusukun na kosɛbɛ koyi bawo wulikajɔ o sabati bɛ u bolo kɔsada in na faso Maliba an bɔra ni ka taa juru belebele kule dɔ ta Banque Islamique du Développement na min bɛna kɛ sabu ye waasa kuranko Bamakɔ n'a nɔkadugu bɛɛ lajɛlen ka se ka kuran sɔrɔ kuran kana ɲɛ kɔmi tuguni bawo n'i y'a lajɛ fɛn min bɛna sigi sen kan n'o de ye ka o baaraw bɛɛ lajɛlen ni ka o timɛ o de bɛ wele ko boucle nord n'i y'a lajɛ ale kɔni kurankunda min ye 225 kilovolt ye o de bɛna sigi sen kan o ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye koyi kuran k'a dilan dɔrɔn ni k'a yara min ye Bamakɔ n'a a seleke 4 ye bɛɛ lajɛlen ka se ka yeelen sɔrɔ an ka si yeelen na ka wuli yeelen na wulikajɔ ani ni juru belebele ntali bidi la n'o ye Banque Islamique du Développement ye a takunba ye o ye min ye sɛfɔ wari miliyari 36 ye nafolo in a bɛna bɛn o de ma wa n'i y'a lajɛ fana ministre so n'o min ɲɛsin bɛ jiko ani kuranko ma ale kɔni de bɛ na jɔ ko in kɔkɔrɔ k'a dɔdɔlima waasa baara ninnu a ka timɛ ka se a hakɛ la a kana kɛ Babidu ka rapport ye Babidu n'a ka salikurunin ka musokɔrɔba Basiri a bɛ sɔn ka ko sɔrɔ nin na o nin gafe ko in nin rapport mana taa kɛ nkalon ye kunjɛ yɔrɔ nin tɛ audition tile 14 n'a ye o jaabiw de kalalen fili fɛ ta o a ma daminɛ fɔlɔ o i t'a bɛ kungo bi hali an ka minisiri minnu bɛ Babidu wala ye nin kɛla koyi naam min ye Bɔkari Jane ye ale min bɛ minisiriso la minisiriso min ɲɛsin bɛ jiko ani kuranko ma ale ka minisiriso de bɛ nin kɔ a fa nin baara in na waasa a ka se ka timɛ ka se a hakɛ la wa min ye énergie du Mali ye o direction ba olu jɔyɔrɔ bɛna kɛ fɛn min ye i bɛ o dɔn wa o de ye haute tension o fili juru kumaba belebele wulubana ninnu k'olu sɛbɛkɔrɔ banba Bamakɔ n'a seleke 4 na waasa kuran a kana tigɛ o ka di ye awo tuma e bɛ Bamakɔ lamini na de e tɛ Bamakɔ cɛmancɛ la yan wa e m'a fɔ ko Bamakɔ n'a lamini yan ne tɛ Bamakɔ aw t'a lamini na e bɛ politique kuma dabila o e ka jugu politicien ye wala moi je suis de Bamakɔ je te connais ça tu me connais bien sûr n b'i dɔn anw bɛ Bamakɔ i ka terrain minnu bɛ Bamakɔ dafɛlaw la dɛ n'a kuranko ɲaamilen don nin bɛna kɛ sababu ye ka fiɲɛbɔda de fɛn ka terrain kana n bila kuma na e tɛnɛn bɔra jumɛn n bɛ luwanse la ko tɛnɛn kana n di ba sɔgɔ ko tulu bɛ na koyi tɛnɛn b'anw bolo ha kana ne di ba sɔgɔ ko tulu bɛ na naam karamɔgɔ dɔw tun kɛra min ye EDM ye EDM ka baara ale kɔni ta bɛna kɛ ni haute tension ninnu a poto turuni n'a fili samali ye waasa Bamakɔ seleke 4 kuranko a ka kɛ bada ye an k'an bugu bɛɛ kɛ kuran na ten sa n'i y'a o sera sa o ha yɔrɔ min kuran sɔrɔli ye hɛrɛ damu ye bi de dibi ɲini ka maa fa
fasirikɛla Sedu Jara ye Jarakɛ kɔni y'a jira sa k'a fɔ a tɔ kɛra panko kelen ani ɲɛ wa bawo nafolo ye e ko nafolo yɛrɛ sɔrɔ an tɛ ka ban wa min ye ni boucle nord ye 225 kilovolts n'i y'o lajɛ o kɔni courant n'o yara la a bɛ kɛ sababu ye maa caman ka degun ni ka se ka fanba caman ta a la wa min ye transformateur minnu fana bɛ yen i y'a dɔn k'a caman bɛ yen olu kɔni kan ka cɛ dɔrɔn an dimi kojugu ka taa fili jeliba kɔnɔna na o caman olu caman de kan ka fali k'a kura baden sa a kura u ka taa commerce la awɔ olu de b'a fɛ olu de tɛ ka ɲi commerce Ablaye Mayiga non ayiwa ale kɔni transformateur min ye EDM kɔni ye ale ka baara bɛ na ɲɛsin haute tension ninnu o filiw ni o transformateur ninnu olu de ɲini k'o sigi sen kan waasa Bamakɔ an ni kun ka se ka lafiya ten gɛlɛya minnu bɛ anw da la hali bolola baarakɛla minnu ka baaraw jɔlen bɛ fura ka se ka sɔrɔ o ka gɛlɛya la nin ko sɛbɛn n'a y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Seydou Jara a ka fasiri don Basiri Tezara premier mɔna nangɛn dafɔ la ka hakili lafiya ka hakili jatuguni Tezara kɔni Mamutu mbala cogo bɛ di karamɔgɔ tɔgɔ tugura ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant Siaka Traoré nin y'a ka fasiri ye a ko n'a jala a bɛɛ se fila bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye octobre kalo salen ye san 2025 i b'a ye k'a fɔ karisa ye maa ye i yɛrɛ kana kɛ wara ye an fara bɛ ɲɔgɔn ka jamana 3 faso Mali ka taa se Niger ani Burkina Faso ma min ye Alliance des États du Sahel ye o ko o baaraw bɛ sen na a bɛ ɲini ka waati bɔ ka kɔsa da in i b'a ye k'a fɔ Burkina Faso ani Niger jamana olu ye délégation n'o ye convoi belebele ye tajiw sɔsɔn bɛ a citernes bɛɛ lajɛlen kɔnɔ minnu y'u kunda faso Maliba kan n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye Niger faamaw ye dɛ kɔsa da in na e ko o ma maa damadɔ olu ni ka u ɲagi wa k'a sabu kɛ min ye opérateur économique maa caman ye minnu ka baara ɲɛsin bɛ tajiko ma o caman kɔni u y'u ɲagili ta ka ɲɛsin u ma k'a sabu kɛ u banna k'u ka mobiliw di ka na ni taji ye faso Maliba kɔnɔna na chauffeur minnu bɛ yen chauffeur 10 ani 9 bɔɲɔgɔnko o y'olu ka permis yɛrɛ de bɔsi ka b'u bolo yanni diɲɛ wuli cɛ fo n'u taara chauffeurya kɛ jamana wɛrɛ kan n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ nin kɔni bɛna kɛ sabu ye sa maa kelen fana bɛ yen n'o ye opérateur économique ye tɔw olu ɲagila nka o maa kelen o kɔni ka agrément o fo si la ka b'o bolo san kelen bɛ d'a ma a tɛ se ka baara in bolo da tuguni san kelen mana dafa a bɛ se ka tɛmɛ n'a ka baara ye nka tɔ fɛn fɛn kɔni bɛ n'o opérateur économique ye olu kɔni sen bɔla la yanni Bilali ka buru fiyɛli cɛ u tɛna baara in bolo da tuguni n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye Niger ministre des transports ye n'o ye colonel major Abdurahmane Amadou ye a y'a jira k'a fɔ min ye waati ye o sela sa jamana sariya a kan ka labato n'i bɛ jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔ mana kuma min fɔ e kan ka taa o da fɛ hali n'a sɔrɔla gɛlɛya bɛ ka bɔ Niger walima ka bɔ Burkina ka da Mali kɔnɔna na gɛlɛya bɛ sira ninnu taamali la ko dɔw nana o mun n'olu banna n'i ye ɲininkali in bɛɛ lajɛlen sarada ka taa i b'a ye k'a fɔ Niger jamana ka taa se Burkina ma u y'an tulo magɛ k'a sabu kɛ an ka tajiko gɛlɛya ye wa n'i y'a lajɛ Niger ye camion 82 u y'o de bila ka na minnu kɔni ye kilomɛtiri 1400 kolonkolon ka bɔ Niger ka don faso Maliba kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ anw de ye ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye anw de bɛ ɲɔgɔn sunɔgɔ kan mɛn wa min ye Niger mobilibatigiw ka syndicat n'o ye syndicat démocratique des routiers du Niger o ye SDRN ye n'i y'a ta k'a lajɛ o kɔni y'a jira sa u ka secrétaire général n'o ye Musa Ɲandu ye ale y'a jira k'a fɔ jɔn ko ala min ye Niger faamaw ye o ka nin ɲagili k'a bere k'a sɛbɛkɔrɔ giriya la k'o kun kan k'u jɔ fɔlɔ de ka opérateur économique ni chauffeur ninnu ɲininka kun jumɛn y'u ban k'u muruti ka na ni taji ye faso Maliba kɔnɔna na ale bɛ min fɔ sa o de ye u ka jɛkulu bolofara fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛkɔrɔ kamana gale don u bɛ dunu de ko bi nin ko sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na Siaka Traoré a ka fasiri don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma indicateur de renouveau a boloko ba 4 siɲɛ 400 ani siɲɛ 5 maa min y'a sɛbɛn a to a de ko Y Dumbiya ko a k'i k'a dɔn farikoloɲɛjɛ Bɔsiriki i k'a dɔn tulon tɛ balontan tɛ tulon bilen Bɔsiriki sabula n'a dabɔra bɛɛ lajɛlen tɔnsi bi jɔ
maakɔrɔba fara denmisɛnnin kan Bakɔrɔ Sidiki i k'a dɔn Coupe d'Afrique des Nations Mali bɔra kɛnɛ min ka kɔsa in na ni a bɔ Sénégal de kɛra sababu ye k'an nin bɔ a la Bouakari i k'a dɔn a ye maa caman dusuku kami a ye maa caman dɔɔrɔ n'a dun ma ɲ'o kɔ o tuma wulikajɔ kura ani hakilila kura yalima o tɛna sa wa sabula ballon d'or dusukasi a ye dɔ kɛ maliden la sɛbɛnnikɛla ko ŋunuŋunu barika bonyanen bɛ min ye sabatasɛgɛw ye i k'a dɔn u ka cili min kɛra Sénégal fɛ janvier kalo tile 9 tɛmɛnen Bouakari nin y'an da yɔrɔ de ye san o san i k'a dɔn 8e de finale an t'o sago Bouakari Sidiki o min kɛra mɔgɔw kamana ganna Bouakari Sidiki i k'a dɔn nkalon kana danna walima n dɔn kana fɔ fɛsiriba ko i k'a dɔn Fédération Malienne de Football jɛrɛjɛkulu yɛrɛ min bɛ ndolantan kunna Mali kɔnɔ dɔw ka fɔ la a maa caman kɔni de bɛ minnu ye biro yɛrɛ ɲɛmaaso ye olu ye wala sɛmɛ k'u nin bɔra a la n'a sɔrɔla kuma in ko tiɲɛ don Bouakari Sidiki n'o kɛra o kuma yɛlɛmaba de bɛna don Mali ballon d'or na sabula sarakisɛ min n'o ye article 38 ye n'o bɛ FEMA foot ko fɔ o y'a jira ni nin kɔni kɛra k'a fɔ maa caman de bolo bɔra baara la u yɛlɛma ani a bɔ so kura sigili o bɛ kɛ wajibi ye Bouakari Sidiki n'a sɔrɔla o kuma in kɔni k'o dɛnganiyalen don o kuma o kɔrɔ ko fédération ko nin y'a bannen de ye sɛbɛnnikɛla ko mata yɛrɛ bɛ olisi bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko fédération in sigira gɛlɛya la a donnama in kama cɛ kelen min kun bɛ se ka fédération ko in ɲɛnabɔ Bouakari Sidiki n'i k'a dɔn ayiwa n'o ye Bavier ye o yɛrɛ dun bɛ kaso la bi dɛ Bouakari Sidiki k'a dɔn o bɛ ɲini ka waati jan bɔ ale bɛ kaso kɔnɔ nka min ye ayiwa fédération ka baara ye i k'a dɔn a da b'a la sɛbɛnnikɛla ko maa caman kɔni kɛlen bɛ k'o gɛlɛyaw fana fɔ min kɔni ye yɛlɛma kura ye a nakila kura yalima o natɔ don wa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ éducateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun l'éducateur de renouveau o bɛ dansi an ka bi dɔ kibaru la bita an b'a bila yan an b'an kɔ kɛ n'a ko kɔlɔni kɔ ye ballon d'or bɛ bi yan dɔ bɛ yen 17 ballon d'or bɛ bi jɔni wa ala ni an dira maa yɛrɛ tɛ foyi dɔn a la bilen o hali ni Coupe d'Afrique tɔ ma tan bilen jibi jɔni Égypte ani Nigeria an bɛ Nigeria fɛ an bɛ Nigeria malien kelen de yan y'a ye malien u ka entraîneur kɛ c'est malien donc an bɛ an bɛ Nigeria ye ayiwa Bouakari Sidiki to maa dusu na sɛgɛ bɛ kɛ nin gafe kelen kan ni ala sɔnna ma sini an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ ka na olu lakali Mamutu kumara k'an ja ta min ye kunnafoni ye k'a jɛnsɛn diɲɛ bɛɛ k'a sɔrɔ i k'a dɔn Djibson contrôle e ni ne fila tɛnkunnen tun bɛ ɲɔgɔn na wa salama.